international. Mais le vélo, ne dole ko biye so Oche. la mo biye so nu ya biye so ko no ga sa no ma ko Ah. ya le Ya. ya ni ma ko no bara fe mo ko be jiri be la ro no jiri be Ko jeli be ga mi ga na. jiri be ma ya fe Jeli be ga na. ya fe ça va? Ça va, Ah, jibiri mani jo abenya. jiri Ah. ni lo ra ke ya ka mo ko ni lo ko biye so Ida. ko mi bi so ma ya ke wa na bolo mi ko so ma o fe lo ya ni be kuma na jelu fe Ida. Jibril ane kene min kan bi Jibril kana se kene ni kan Jibril ni kana ko somaya to nya kono frabila kono ya o don ya frabila kono ya kaya ni za bi rulu Ida. fe ya ma ke jawo ne bi ko ro Jibril ka do no re Ida. ilo me Ah. sino corona le kini se la ana don na ko o treke ko fa Jibril ka esi mo Ida. Bibulu na kiri sila na don kan ka terki iri ka isi dum abaka Oche. o fa soma no bi iri ka soma ya bambanti ya kono Oche. fa tu ya kono iri ka bambanti ya kono to sino sa soma ya kunu ne be Ida. be mandinga be ka asia jamfa bamana be asia jamfa jiri ke be ma asia jamfa Oche. jiri mbawfu Ida. kulo jogi ne kana be ne ka ye ne sere kan dum bi aba ko je ni mone ala ne ay barka Oche. Ida. si debe tali ko la me ne kan be ma ne kan go be ne ko do Ida. o le ka ke ne ke somari mun bola kama mbesa on teta mo hamde da ala kana iya ta mo ay ko fi ala ka te mo ne ko so ne kuma e fe o ne be kuma na diru fe o le ka ne ke che o le ka ke ne ay ne sugu do wala soma do yo ko ay te ji ko o ga andira de quoi Ah, suma pira jeli le ta jeli be. non c'est mon problème de ça Ido ga mangani. Ila me jiri mbaw ko Ida. kasi kai ko aka horana kasi kai ko aka mande mo dilo ko na mo dilo Ida. ai je ke mo dilo Jeli ga jam kalam bilang kawan nan duru. je ga che duru warta ne mu le ne mu le mu ya de kama ne la so ma warta so problema ne o ne ta kiri ne ko ma kiri Wala oche. ibe sa kon mo kana ne ne ti o de ne ti kan de nte le bugo buka nte le wasa buka nta na fisika Ne era lo kala suna le era turu. ne be ko fo ne ne ko fo mo re you know man ne ka ma wori mi ko suma ya rubi ka ne anga o yo suma le ri se ka mo bi o yo le ngala le ri ne sigile yu ma ne sigile da lu le ma ne ma ti fa jama re ye ri se te ye ne santane ai te te duru ne ka do ra ai mo bi pesa ba me ba ke ndi ai mo Ida. Rewa duru. aga me Ah. afo ma no fara yu Wala. ko aka dunya ko telo wa Ne ko de. dunia korote ako ke muka ka bolo ima korote no bo korote jante korote kuro korote se boila buki perdi iha die no ida korote lo wari Je, samu ye se wari ko de la de. Ano no ko ka Yesu biye ko ne. ya ye korote ini wari ni che wari da ki kun ka iti se bela Asma Rajan. ina no ebi ni so ki dibu so che ina no korote ni da boy to so ara ma de ko ko da so di jante da lugora
Ne tɛ kɔrɔ susu la mais ni ko k'i tɛ sigi kɔnɔ yan bi n t'i faga dɛ mais n'i ka si yan mais n ba ye kasi ne ba ka ne sigi o fan yan tɛ o n t'i faga dɛ i bɛ tile ninnu bila wa n'i kɔrɔ dɛ i bɛ ninnu bila i b'a ba n'u ko fan fɔ a ye n tɛ bɛrɛ kɔni tɛ fɔ n tɛ kɔrɔ mais o tɛ foyi ye fitinin kɔnɔ o tɛ foyi ɲɛ diɲɛ kɔnɔ putere wari min kun bi o de tomari o de min wele ko tɛ siri i y'o mɛn wa wari ye i y'o mɛn wari ka du ye i yɛrɛ la ka na i n'o mɔgɔ ka fɛn na la n'i ko kuma kɔnɔ n'i ko ko i mara la nin den ka k'i bolo ne b'a essayer an b'a di den ma sinon n tɛ taa se mɔgɔ la n b'a essayer e la ne b'a di e den ma den bɛ yen wa n ko den bɛ i bolo wa. Saya bukan mahu berbuat. Ini nada aja benar. Ini apa? Wah ini, mana miti, mana dalam nasi mak. Ini yang terkui. Ini datang dari mulu mulu. Yang bina. Ibadah ibu atau ibadah tak ibu kamu nak pulih. Ini ada yang kuflo. Buat itu dulu. Nah, kita tak mana mau berapa. Aju ani adalo takinde aju le kene kundi me ay ko ka bana mo wala wado da alwa na bro ya jobe ya male manne ni jama be janna bro min na ba jama ngana ko bombe ta ta bedimo na ni ta ba ko sege ni ta ba igri ni mi do ne be ba una le ay pa ko le sege mo wala su be ba ko ya ni ba ne ba bari se ba ko ya c'est que je suis au courant, c'est pas tout le monde. C'est que les gens du coup. T'as gelé là, gelé là. Mais c'est où à tout le délire. Kawan ini mah. Kawan ada dulu berapa bang? Kau ini ada ini. Taman ini. Oh punya. Bisa mari. Oh kau jadi. Oh aku nona ya. Oh kau ini tulang diri mah. Iya reka Aisyah mana ya? Aisyah. Mana dia beli kaya bro? Perawatan kulit. Apa boy? Abu.